Kramo awniko aw dansoko ambe folini tantoni walañuma don amba di association jigiya bulon kan bololo sirain a lajɛbaw ani a lamɛnbaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma abonné minnu b'a kan fo ka taa se ma caman wɛrɛw ma minnu bɛ an ka jɛmukan ninnu lajɛ kɛrɛnkɛrɛnɲana n'an b'a fɔ a jɛmukan ma ko dankɔrɔba baro jɛmukan min ne a bɛ sigi waati o waati an ka dankɔrɔbaw cɛma dankɔrɔbaw minnu bɛ ka fɔ an ka togodala dugu la fo ka taa se an ka duguba kɔnɔnaw ma minnu yɛrɛ fana sɔnna ka koma lɔ ka fɔ an ka farafinna lɔnni ni ale la bi an y'o belebele dɔ la sɔrɔ ni ma caman bɛ a tɔgɔ mɛn o ti maa si ye o de ye denkuralakaw ka Saka Sidibe ni dɔw ko ko Deburala Sakaba Deburala ale bɛ Wasolo kɛrɛnkɛrɛnɲana Sindo ma caman bɛ yen u tɛ Deburala ko in ani Sindo ko in différence bɛɛ lajɛlen dɔ ka bɔ ɲɔgɔn na ni Ala sɔnna ma bi dankɔrɔba ye an bɛna an da don o bɛɛ lajɛlen na ni ko o walawala dɔnni min bɛ a la k'an da don o damadamanin na k'o walawala aw ye karamɔgɔ Saka Sidibe Deburala Saka i ni ko i dansɔgɔ. Ala ka tile nɔgɔya Ala ka sababu ɲuman kɛ Ala k'an kunna diya ɲininkali in diyalen ne yani an ka taa yɔrɔ jan sahɛlɛma tɛmɛnen jama nana mɔgɔ mɔgɔ bolo yɔrɔ fɛn fɛn ka se ne fɛ yan Nankolokandagaw ko sɔli bolo ma n ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye adamaden mɔgɔ tɛ se ko la i ni min bɛ jɛ k'a kɛ i minisitɔ ye ko la wele k'i dɛmɛ i n'a mɛn n ka foli belebele b'o bɛɛ ye n teri bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn bolo yɔrɔ bude kana n ka foli b'a bɛɛ ye i n'a mɛn donc min bɛ yen ka foli di o ma fɔlɔ. O tɛ basi ye karamɔgɔ Saka an kɛlen kɔrɔ kɔ ka foli ni tanto ni waleɲuman dɔn di k'a fɔ kanubaw ma an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan kun min na o de tun ye Deburala Saka ka sanyɛlɛma ye sanyɛlɛma min ne a bɛ kɛ a fɛ san o san a bɛ wele bila jurufɔ kɔnɔ Wasolon Dawuda Sidibe depuis a karamɔgɔ kɛ fo ka na se Dawuda yɛrɛ ma ka na ka ɲi sanyɛlɛma in kɛ nka sanyɛlɛma in kɛnɛ kan an y'a ye Nankolokandagaw ko de fanga de bonyana ko in kɔnɔ kosɛbɛ mais ka ni miiri Wasolon cɛkun si ma ko min tun tɛ a kɛnɛ kan yan Nankolokandagaw Saka an y'a ye daga in ye kanu boliba ye Nankolokandagaw in yɛrɛ ye mun ye e ye Nankolokandagaw in ta kun jumɛn? Donso i da sɔgɔ i ni ko Nankolokandagaw ko ne y'a ta sumaya donso siyan sumaya ko tɛ dɛ ne kɔni bɛ don sumaya kɔnɔ don min na parce que dɔ n bɛ ɲini ka san 50 n dɔ ma k'a kan a bɛ 50 bɔ i n'a mɛn n bɛ ko kelen nin kɔnɔ donso sumaya a ka gɛlɛn kojugu k'a ta n san 9 fo bi i bɛ ko min na k'i ya lu t'a dɔn k'i faso t'a dɔn ni i ka tɛmɛ kɔrɔla fo fɛn dɔw kɛ k'i bolo min bɛ se ka mɔgɔw mako dilan n'i bɛ sigi ni min ye ne donna dagako dɔ ka bɔ yan ko a ye nin laɲinɛ muso ni mori fɛ i n'a mɛn firako don daga mɔgɔ caman bolo dɛ mais donso ko bɛ barika ye i n'a mɛn ni barika b'i fɛ ne bɛna fɔ ko daga n'a daga ne bolo tiɲɛ dɔn barika ni a ma wɛrɛ bolo kɛ bon ni peut-être ne ta bɛ se ka ɲa ni barika ko bon n'a tigi ta tɛ mako ɲɛ mɔgɔ b'a ko i ne y'a fɔ ko tiɲɛ tɛ daga ko dɔn bon barika de bɛ mɔgɔ bɔ ɲɔgɔn ma hali bi Ala k'an dɛmɛ Nankolokandagaw donso sumaya san sa ye wɔyasi la donso i bɛna dɛsɛ bɛɛ kɛ i ye ko 2 ye ne ye daga ta ka na sigi so ka faso lakana ka baso lakana ka n faden lakana ka n dɔgɔnin lakana ka i jigi tugun an kɛ jɛ ka ko kɛ Nankolokandagaw n'i ye a ta ni muso 10 b'i bolo a tɛ ku dɛ i ye dɔrɔmɛ 10 di dɔw ma ka dɔ to yen hali n'a sɔrɔ la ko i muso dɔ ye k'a k'u ma i ye i bɛna 10 di tɔ in ma i b'o da i ma n'i m'a di n'i donna dagabon na i bɛ to yen Nankolokandagaw k'i balima ma fɔ a kɔfɛ i tɛ se ka kuma fɔ a ye a nana i ma se k'a fɔ i bɛna don dagabon na i bɛ to yen Nankolokandagaw mɔgɔ ka bɔ yɔrɔ la muso ka n'i fɛ k'a nali bara la sisan musow tɛ maloya la a dɔw bɛ se ka fanu dɔ don ka forme bila a lebu bɔ kɛnɛ ma ka bili ɲɛ ka don dagabon na dagatigi n'i bila a kɔ ka don dagabon na n'i donna i bɛ to yen a b'o furumuso fɔlɔ fɛ a b'a la fini dɔ d'a ma a b'a siri ka na dagako tɛlɛ ni tiɲɛ de ye i n'a mɛn
hina na daga kudo ite mo bu ite mo nyambuya ite da do furusa ko kumaro ite furusa ite jene yake ite wal musukini ni ya fo kite wal musukini ite jene yake ni ma nya fo mo ta fam jene yako bogun daga kudo muni muso shema senga be kai mafuru ya sara ni bai chedo ya senga donc tigite muso na fese daga tigi be sigata ibe siga fudu mais wal muso la wal musuka ino ta yoyi ina me ne ka daga bi madam na de sans sa fo doga frala fen daga bala alan barka ane amanzai hanin je yogo mi kam magwe hanin mo bana to mi kam magwa ni mi jigiti galan kam magwa ngam mi jigitu daga ko ni ne bulubi na basi daga yi nsiglama abe nya feme ganye fida bude yimbulo men fasu taro men basu taro no dozo daga ko tamagite ala ako kasha na amta karamɔgɔ Saka nangolonga daga i bɔra ka fɛn caman fɔ daga ko in yɛrɛ fana na sanga ne bɛ fɛ ka ɲininkali dɔ kɛ nangolonga in a bi mun ni mun de dilan ɲɛnamaya yɛrɛ kɔnɔ kosɛbɛ de nangolonga daga bɛ min dilan ci t'a la yɛlɛma t'a la sanbarala n'i nana sanbarala daga la sisan daga bɛ sɔn misi la ou bien ba kelen siyɛ fila ni woro tan i na ba san minɛ i b'o wari la kan i na siyɛ san minɛ i b'o wari la kan ou bien i nana misi di k'a sɔn i n'o san minɛ i b'o wari la kan mais n'i nana ne fɛ caman bɛ na ne fɛ ko misi siyɛ se tɛ ye ba siyɛ se tɛ a ye n bɛ tila k'a f'i ye fɛnɛ ka d'a kan n'i ko k'a se t'i ye n b'i ya sɔli kɛ daga b'a se d'i ma i b'a sɔrɔ mais n'a bɛna o kuma wari se ye m'a di ne ma i nana sogo di ne ma ne k'a don mais i mako tɛ yan mɔgɔ caman bɛ bɔ dagatigi fɛ ko dagatigi ma mako ɲa o y'a sɔrɔ e pere ye dagatigi janfa n'i nana daga la tele ni tiɲɛ la k'a sɔn a sɔcogo la simo seninko la tele 40 ani tele 4 i b'a sanu sɔrɔ o bɛra kɛ kulo ye o bɛra kɛ fɛn fɛn o nafolo bɛɛ sɔrɔ n'i nana tiɲɛ kan dɛ dɔw bɛ na don ka na fɔ k'a se tɛ ɲɛ o kuma sa i ye parce que a y'i bolo yɔrɔ sɛma daga nin tɛ sɔn o ma donc ni i mana tiɲɛ kan i nana yabikan dilan ne ma ne k'a dɔn i mako tɛ ɲɛ dɛ subaga subaga dɔ nali ɲinɛ kunu o kɛlen kunu yan voilà i na mɛn n'a ye subaga minɛ a donso hinɛ na ne de bɛ hinɛ i bɛna kɛ den sɔrɔ la kana mɔgɔw lebu ne bɛ mɔgɔkɔrɔba camanw sutura n tɛ se mɔgɔ ma diɲɛ barabara n'i ye bonya k'a kɔnɔ i bɛ tɔgɔ sɔrɔ i na mɛn a bɛ subaga minɛ a bɛ nso minɛ i na mɛn donc nangolonga daga i bɛna kɛ diɲɛ barabara la garijɛgɛ bara fɛn fɛn na n'i nana don a dɔn k'i na i fɛnɛ nana ma tele ni tiɲɛ la e fɛnɛ bɛ Burukina a b'a sɔrɔ o tele ni tiɲɛ kelen na ka na la fɛn sara sani ta filɛ i fɛnɛ b'a sɔrɔ i tɛ fɛn di ne ma a bɛna sɔrɔ garamu ta dagatigi ta garamu kelen i n'a o kɔni o tɛ fɛn kɔni to ye i na mɛn n'a ye muso fɛnɛ minɛ k'o d'i ma fudumuso ni muso bɛ taga i bɛra bi i bɛ fini wele mɛtiri 10 sa kɔnɔ o di wala furusiri fɛn di i fɛnɛ n'i ba nana o de muso kelen furu bɛ sa n'i k'a la fɛn sara dɛ a sɔli fɛ k'i n'a kɛ tele ni tiɲɛ la n'i m'a kɛ tele ni tiɲɛ la ne kɔni sogo ka lolo k'a dɔn mais e pɛrɛdilen dɛ parce que i mago ma ɲa daga ko bɛ ten a tɛ janfa fɛ n ba karamɔgɔ Saka o kɔfɛ n fana b'a ye lɔnni wɛrɛw fana bɛ i la min ni daga ko in tɛ kelen mais an bɛna o lɔnni wɛrɛ ninnu kɔnɔ dɔɔni an b'a ye fɔlɔ tɛrɛ i tun b'a ye mɔgɔw tun tɛ du sigi tɛ gansan i tun b'a ye fɛn camanw tun bɛ olu tun tɛ kɛ tɛ gansan mais mɔgɔw b'a la ka ɲinɛ a kɔ ni ma fili ma ɲinɛ i b'a ye u b'a fɔ ko ka du dɔ don o dalilu b'i fɛ wa donso i da sɔgɔ nin ko ka du dɔ don o dalilu dɔ i bɛ n fɛ donso ne n'a f'i ko ne tɛ wuya fɔ sumaya kɔnɔ ni n ko ko dalilu bɛ n fɛ mɔgɔw bɛ na n fɛ n bɛna wuya fɔ a ye n bɛ ma min n'a dilan k'a di n ma olu bɛ ne bolo yan n bɛ mɔgɔ in mako ɲɛna ye wa a bɛ taa ka n sa a tɛ ban mais n ɲinɛ bolo m'a dilan dɛ a ye ta dilanlen n bolo yan k'i ya lu dɔ don k'a k'i sago de o fɛnw bɛ n bolo yan wa a bɛ taa ne na min kɛ ne to ɲɔgɔn kɛ tugun a bɛ taa ka ne sa o tɛ ban
mais ne yɛrɛ bolo tasila la maa dalu sɔrɔ i la dɛ mais a fɛn kɔni bɛ n bolo yan tamaki t'olu. Saka an bɛ bi tile min na ye komi sisan fɛn dɔ bɛ yen maa caman b'a la ka kuma fɔ a tɛ bɛɛ bolo ni o ye kɔrɔtɛ ye. Saka kɔrɔtɛ b'i bolo wa? Ni kɔrɔtɛ b'i bolo kelen don wa, fila don wa, saba don wa, ou bien mun don? E yɛrɛ de ka fɛn dilannen don ou bien i y'a ɲini k'a sɔrɔ wa? Saka yalama i bɛ kɔrɔtɛ nin i b'a la baara jɔn ni jɔnw de ye maa minnu mago bɛ a la mɔgɔ jɔnw ni jɔnw. Donso i dansɔgɔ nin ko i na n da se kumaba ma nin bi wa nin kuma hali n bɛna bɔ yan k'o so a kuma bɛ fɔ n ye Simo mɔgɔkɔrɔba fɛ baro ka di dɛ denmisɛnnin fɛn fɛn n'i ma jigin mɔgɔkɔrɔba i b'a ja sɔrɔ kɔrɔtɛ jugu bɛ ne bolo yan a bɛ san 100 ni kɔ bɔ n m'a dilan dɛ wa n bɛ k'a fɔ neti kan a bɔlen minnu bolo olu bɛɛ ye a ye bɔnsɔn bɛɛ ye a ye fɛn bɛɛ ye mais a dibagaw ye woyi dɔ ye mais ne n'a sɔrɔ ma jigin ma sinon jamursɛnw ka kɔrɔtɛ a bɛ débarrassé a bolo mais ne y'a sɔrɔ basara na a musonin sini ne de y'a sɔrɔ o la ma jigin ma a tɛ cɛ a tɛ yɛlɛma mais donso kɔrɔtɛtigi caman mais ne ta sugu t'i bolo de. Saka kɔrɔtɛ bɛ labaara mun ni mun ko la de? Est-ce que kɔrɔtɛ bɛ ta ten dɔrɔn ka mɔgɔninfin ɲɛngoya minɛ ka ti a la ou bien ka fɛn kɛ? Kɔrɔtɛ bɛ kɛ a bɛ kɛ mɔgɔ kun jumɛn de e ka fɔ tan? Voilà bon sisan kɔrɔtɛ bon ni mɔgɔ bon i ma ye mɔgɔ in nana ko tiɲɛ tɛ kɔrɔtɛ ko rɔ parce que mɔgɔ bɛ kolen don mɔgɔ bɛ kolen don sisan hali min na dɔrɔmɛ 2 ɲini daminɛ sisan u bɛ koli daminɛ mais o tɛ n'a kɔrɔtɛ de wa n'a kɔrɔtɛ dilen ma bonni a bɛ bonni kɛ kun min na a dan o 3 de ne bolo n'a bɔra o kun hali ni nana miliyari la ne tɛ bonni kɛ n tɛ den bɛɛ bɛ kɛ mɔgɔ na ka silen fɔlɔ mɔgɔ min n'a sɔrɔ min na n'a sɔrɔ minnu la mɔgɔ bon ko fɔlɔ kɔrɔtɛ la mɔgɔ min ko k'a k'i fa cɛ dugukolo min la se tɛ e ye e na yɔrɔnin min sɔrɔ k'a k'o minɛ e la i bɛna se ne fɛ yan o b'o k'o yɔrɔnin t'i bolo i b'o k'o faga o kelen ye filanan se tɛ e ye e musonin kelen b'i bolo a dun minɛ la muso furu nafolo se t'i ye waritigi dɔ na kɔnɔ minɛ e la k'o sele ale ye Simon n'i sera n fɛ yan o waritigi b'o k'a la wari to wa hakɛ t'o si la mɔgɔkɔrɔba in n k'a fɔ ni mɔgɔkɔrɔba fana b'a la mɛ neti kan hakɛ tɛ mɔgɔ faga si la i n'a mɛn o mɔgɔ faga ko 2nan a 3nan mun ye donso min nali ne ɲininkala nin est-ce que ko taa jama dɔ dɔ bɛna tigɛ ne la gosi ten k'i sigilen to jama dɔ ten i y'i sara a la k'i sara a la hali jamanajɛ dɔ a b'i kelen bɛ dɔrɔn a bɛ se k'i lagosi dɔrɔn ka jama bɔ e bolo kabako Dewulala Saka b'o kɛ ka tɛmɛ a banna an bɛ foli di aw bɛɛ ma halisa Dewulala Saka kunun ko i ka sayɛlɛma kɛnɛ kan ne ye ko dɔ ye ne ko nafili dɛ ne y'a ye kunun ko daga n'a subaga minɛ musokɔrɔba n'a den nalen u fila bɛɛ tɛrɛ subaga de wa u bɛ daga n'a mɔgɔ kelen minɛ o yɔrɔ de bon ninnu fila bɛɛ subaga mais den nin b'a dɔn mais ba b'a fɛ ka den dɔ a dɔn de ko in ɲɛfɔ tan an ka baro kun cɛ ni o ye voilà ba b'a fɛ ka den dɔ a dɔn mankan bɔ yan kunun jagoya a bɛ na a ye se tɛ yira la a bɛ na quoi mais mɔgɔkɔrɔba don n'a f'i ye ko n tɛ mɔgɔkɔrɔba libukɛla ko nin kɛra sutura yɛrɛ kɔnɔ u kɔni nana mɔgɔw bɔra kala mais u taara cogo min na maa si ma o da ye ko in kɛ sutura taa fɔlɔ ye ba dugu nin kɔnɔ yan an y'a bila ka taa di yɔrɔ wɛrɛ la yan la jama jɛnsɛnɛ min nin a bɛ na n bɛ i ko yan ka i bɔ suya don n t'a fɛ ka i lebu jama in na n'o tɛ daga a ye nale kunun ne ye kɛnɛkan ko ye Dewulala Saka folikan laban min mana kɛ i bolo i ka sayɛlɛma in kɔnɔ ni an nana baro min sigi ka ni ladilikan min fana mana k'i bolo dakurunya 2 dɔrɔn i b'o kɛ an bɛ baro kuncɛ n'o ye donso i dansɔgɔ n bɛ soma bɛɛ fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan cɛ soma ne bɛ ko n b'a fɔ wasolo soma ni Mali soma farafinna soma ye ane bɛ i ma ni mɔgɔ ye n'i ka jɛ yire ye i bɛ se ko la somakɛ i mina soma ɲɔgɔn juguya ala n'a da min kama a bɛ kɛ ten diɲɛ don o don dɔ bɛ tigɛ la a ye bɛn dɔrɔn an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an kɛ kɛ kulu ye soma in ni donso in an jɛ ka don da kelen ka bɔ da kelen ne bɛ min ɲini soma in fɛ
ala kama soma ini donso ane bɛn an an bolo di ɲɔgɔn ma k'a ye dansɔgɔ k'a ye nin ko ka foli belebele kɛ a ye k'a ye dansɔgɔ k'a ye nin ko ne bɛ a ye kɔ ne ta in ye dansɔgɔ nin ko an bɛ foli di aw bɛɛ ma nin tun ye ani Deburala Saka nin tun ye an ni ale ye dakurunya damadɔ ka di kanubaw ma ka aw kunnafoni an bɛ foli ni tanto ni waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛn k'a di bɛɛ ma nin tun y'aw ka dankɔrɔba baro takolan dɔ fana ye ka di aw ma bi aw ni ko aw kan bɛn a tako wɛrɛ kɛnɛ kan